kunnafoni show jawna ni leba ko mun bon fle maliko na ni maliko kan foli belulu ba hambo ko yu kuma be ani wakati be amana ke jiyen dugo duri la ko siga ko bolo sara san fe kan ani kunnafoni ma kono ambo fo kuma be hani wakati be ko ni chaw yere ani che aka dungo do kanuna ani che aka dungo do kulo majal kunnafoni mi namba do ma dungo do anga bolo sara san fe ni wakati selama fo ko bela jalen ki bismillah Oktober kalo kile tan samba fla ani mugan fla kuna fana damna lama damna ni mali jamana chama chafanga nyama ka kuna funu omi ambola donia ka foko akabar okum konana keren na Oktober kalo ina lere kon kara kalo mali jamana kono no kalo be talo no kan nyashi nyogonde me kun kan kula nyina ta nu yere kon ya ko bona belenjele ta kadi muso hani dem sanu ma ulu be se ka dem to kamna wala sa ulu be se ka lafia okum konana mali jamana chama chafanga nyama hale kon be ka yala mali dukuni nyokon chaka ka demedo mali jamana de belenjele mali jamana de mana ke fa be ka demeta ka di apela jelema aka la sigide keren mbe no ye asamba jalo turi o de be kan bara bela jelen ka aplasila me no yu kunda buguni ka ofe bol ma femina lebe mota tila la ka tanu kene asola na mo wele ko ambulance yu kunda buguni ka to de sabani buguni ka ma kelen ko buguni ka ta kelen o selengi ka ta kelen o yan fo la ka ta me ni de men yere kon mena disa wala sa u yere kon be se ku yere de metu kamna asamba jalo hale kon ya nyunu fesa kon bol ma femi yere kon dile nu fe fem bela jelen ba kono kenya minen bela jelen ba kono sa wala sani banabato yere kon dona kono kenya folo munu be kala ko olu soro nyoni kenya so yere kon cewa abe nyunu fesa ka fen yere kon minen to gon le akon taraka di buguni ka maraba ma no yu ka governor de nale de general brigade ke ba sangare ale kon kelen ka kuma ta foli belebele ba hayo ta kanyo shi mali jamana cha macha fanganya mama mi na yere kon ya foko sabe habe ka hamina komita ka mali jamana don segera u balon yesa asamba jalu halina ka jakul hu yere kon yu kunda maka mami yere kon ka koroni buguni bala jale na de yere de koni Mariam Jawara na yere la ka fasa ko ale shi yere kon mi se sankeme ani san kono tola uyu ukunda ka sa kata dumbulu kenen ndi Mariam Jawara fena ma minde ye brief no fokata se woro hani fem seni chama ma jamana nyama to la sa bala jale tala ka duma na le foli bele bata ka di mali jamana chama chafanga nyama sa jamana nyama hale koni baka demela mina le rekon kalikano mali de manake dugu fon fa hale ka deme kon be se mali de kren la ina fa ya fo kuna funu folo la to gamna ala ka fo kon October kalo ya le kera kalo mali jamana kono kalo mi yere kon be no nyogon deme kun kan koma kalo mi yere nu kon ye kalo mbo ya beta ka di musula ko ani dem senuma o kum kon na mali jamana nyam chama chafa nyama ka la sigden kren be no colonel Asando Bajalon turi ayi kunda sika soko office sika soko ka duguni mi be wulu ko zinia ayi kunda ye ko fana finsa mi na tra de mekere kelen ta ka dizini akoma mi de balo mana che mache fanga nyama to kola hoyera kontra ka dini manu ma wala sa uyera kon be seko uyere de me to ko amina Fatmata Jallow na le kera mai mami yere kon balo soro ni ko inkene ka hale foli bulu bata ka di chama che fanga mo ma Colonel Asando Bajalon Touré ale yere kon ya inde sta fasa ko foli bulu ba ho be ke lo holde munu be gana dugu ulumunu yere kon sona ku sendu ko na wala sa bara imbala jele mi se kala te ka nyeto gamna zenia ka office ga so ko office Alisa hameto siga so marada kuna funula omi na mola do na ka foko nyokonda me kalo ukum kona na bolma fembe mota tela la ka tonu yo kona ya sola na ira la ka foko bolma fenu no ira kon la sa ko fura folo bela jelen ira kon ba kon wala sa bana bato na le do na kon ale kon be sika fura kel folo soro nyona ka se kena ya sola ko bolma fon ira de kon be ka ta ka di mo ma siga so ko ta holu kon ka wakati de sira la ka foko de sa ba fene tara ka di siga so ko ma mindi la siga so ma ani kajolo ko hani nyena ko ni bolma fen de sa matara ka di ni ku kelen na bla jelema wala sa obeso ku yere de meto gamna obeso ku ka bana bato de meto gamina sika so ko ka kena ya tigla ma do nale kena ya tigla ma Emil Jaray hale kelen ka kuma ta foli bele ba hayo nya si mali jamana chama cha fanga moma ayira ka fo ko kalo sabako ko de mekeren ne kero olu mi de fro yu ko oblala kata duma wala sa obeso ku yere de meto gamna ko ni bol ma femi na l'influence sa ko yere kon mena dobo muso ta la keren la muso mun yere kon be sa bangeli sira kun kan ko do yere kon mena bo ula ko sebe alisa yala kon na Colonel Asando
Asambajalo u klalen bol mafondi la u yɛrɛ kɔni y'u kunda maa ka maa min yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ ni Sikaso dugu bɛɛ lajɛlen n'a yɛrɛ la ka fɔ k'ale fɛnɛ madame Kadija Jara madame Kadija Jara la ka fɔ k'ale si yɛrɛ kɔni bɛ se san 106 la min n'u ye bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Kadija Jara Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la fo ka taa se birifunu hani bonya wɛrɛ ma fo ka taa se donbolo ma u bɛɛ de la Kadija Jara ma walasa a bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na Kadija Jara hale kɔni dɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma ko fanga tɛmɛcogo ɲuman hala ko nɔgɔya sa ala ka basigi hani bɛn sabati Mali jamana kɔnɔ kuma kuncɛ la lasigiden na ale de colonel Asambajalo Ture hale kɔni y'a ɲini dɔgɔtɔrɔw fɛ sa k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa ni bolomafɛn minnu dilen filɛ u ma u yɛrɛ kɔni ka bolomafɛn ninnu minɛ ka ɲɛ walasa a bɛ se k'u nafa cogoya min na kunnafoni no beta na nye Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni la o min nan bɔla dɔniya ka fasa ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi ka Mali jamana kalafili ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'olu bɛ wele ko AIGM ko Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'ale de colonel Asimi Gote ale sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni n'a yɛlɛ k'a fɔ ko maa 15 ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ n'o baaraw kɛ o maa 15 minnu yɛrɛ tilannen no politiki mɔgɔ jamana kɔnɔdenw fo ka taa se maa minnu bɛna jamana ɲɛmaa nɔrɔ bila maa 15 yɛrɛ kɔni tilannen no olu ni ɲɔgɔn cɛ ko maliden bɛɛ lajɛlen de kɔni sen bɛna don baara in na Alisa hameto Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni la homi an bɔ la dɔniya ka fɔ k'a fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ a ka cɛkɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a y'o kɛ ni jɛkulu ye jɛkulu min sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jɔsen kura kun kan ko yɛlɛmani ko la n'o bɛ wele ko constitution a yɛlɛ ka fɔ ko jɛkulu min sigira o baara kun kan ko la ko olu ye baara ɲɛbila fɔlɔ min kɛ u kɔni yɛlɛla ka taa jamana ɲɛmaa fɛ a ka cɛkɛyɔrɔ la n'o ye Kuluba ye ka t'o baara fɔlɔ ko t'o da yira jamana ɲɛmaa la maa mun kɛlen no k'u ɲɛ minɛ n'o de Fuseni Samake hale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min de ka Mali jɔsen kura kun kan ko fɔlɔ ko kɛra maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini o min laɲini na Assise nationale de la refondation fɛ n'u kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ Mali kura ye ko fɔ Mali sariya sun ko o k'a fali o ko min kɔnɔ la Mali jɔsen kura kun kan ko sariya sunba dɔ de kan ka sɛbɛn walasa o ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka falen cogoya min na o ko min kɔnɔ na olu ka jɛkulu sigilen olu kɔni ma girin ka baara kɛ ten dɛ olu ye maliden kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen hakili la min de ye politique mɔgɔw fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma fara ɲɔgɔn kan kɛra bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakilina ta fɔ olu ka sɔrɔ ka baara kɛ ni hakilina ka sɔrɔ ka ni sɛbɛn kura ninnu bɔ o min n'u taara o kɔnɔ kuma ɲina jamana ɲɛmaa la Fuseni Samake hale y'a yira k'a fɔ k'olu filɛ ne ka ni sɛbɛn kura min bɔ ko Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa k'a dɔn k'a fɔ ko ni sɛbɛn in de tɛna se ka kɛ ko ye ko min bɛna Mali jamana gɛlɛya ko bɛɛ lajɛlen ba ko tant que adamadenw yɛrɛ de kɔni bɛ nin na ko gɛlɛya ko bɛ to sen na k'a bɛ se ka kɛ olu ɲinana dɔ kɔ a bɛ se ka kɛ olu panna dɔ kunna ko malidenw k'a faamuya k'a fɔ olu filɛ ne ka ni sɛbɛn min bɔ k'o tɛna se ka Mali gɛlɛya ko bɛɛ lajɛlen wuli nka olu kɔni y'u se k'o kɛ k'u ka baara kɛ ka n'a yira jamana ɲɛmaa la Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa hale kelen ka kuma ta a kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka baara hale kɔni y'u la kɔlɔsi kosɛbɛ ale b'a dɔn u ye cɛsiri ni jija min kɛ ka baara in kɛ foli belebeleba ale b'a o ko u ye u filɛ ne ka na ni sɛbɛn min yɛrɛ kɔni d'ale ma ale dalen no a la k'a fɔ ko sɛbɛn in bɛna kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni bɛna nɔbɔ kosɛbɛ Mali jɔsen kura baara kunkali ko la kunnafoni bɛ donna ministre min sigilen no finitigilamɔgɔ ani finitigilamɔgɔ kɔrɔw ta kunkanko la n'o de ye colonel Sadio Kamara ale bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ ni Ugandakaw ka jamana o bolonɔbila sɛbɛn n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko donna nataw la ko Ugandakaw k'olu bɛna Mali jamana dɛmɛ kɛlɛ ta kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna Mali jamana dɛmɛ ka banbaciwale maaw kɛlɛ halisa n'an tora kunnafoni la hamɔla dɔniya k'a fɔ ko Mali finitigiw olu fɛnɛ ye kunnafoniya bɔ n'u y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen no kosɛbɛ bawo y'a yira k'a fɔ ko banbaciwale mɔgɔw ka ɲɛmaaba min bɛ yen ko Abu Anas k'olu sera k'u bolo dɔ kan Abu Anas y'a k'a fɔ k'ale bɛ banbaciwale mɔgɔw ka jɛkulu la n'o de ye Katiba de Masina maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni sera k'u bolo da Abu Anas kan min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya koba ye olu ma k'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko halisa ko olu kɔni sera ka banbaciwale maa 44 k'u yɛrɛ sera ko o de minɛ ko 100 wɛrɛ bɛ yen ni lasɔminikɛla olu la ko olu yɛrɛ kɔni welelen no k'olu ka kumaw lamɛn fo ka taa se u bɛ mugujugu minnu labaara ka mɔgɔw jatigɛ ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera k'a minɛ ni banbaciwale maa ninnu na
halisa nantora marada kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa Gawo ko bi dɔ in na n'o yɛrɛ de kɔni octobre kalo tile 13 ye ko Gawo ka olu balo ni k'u ka dusuma kasa yira kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko bi dɔ in na ko baara foyi yɛrɛ kɔni tɛna kɛ Gawo dugu kɔnɔ min de ye lɔkɔlisow feerekɛlaw taji feere yɔrɔ fo ka taa se bolimafɛnw ma ko bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ bi Gawo dugu kɔnɔ k'u ka dusuma kasa yira k'a yira k'a fɔ sa ko lakanabaliya ko kɔni fanga bonyalen don bi kosɛbɛ an bɛ don min na Gawo dugu kɔnɔna la. Kunnafoni ne be donna ɲɛ minisiri min sigilen don ji hani kuranko ta kun ka kun ɲɛnabɔli ma ale bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ bolonɔ bila sɛbɛn min n'a ye kɔnɔ kuma yira Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma la a y'a yira k'a fɔ sa ko maa minnu yɛrɛ kɔ cakɛda minnu yɛrɛ kɔni ni siraba dilanw bɛ d'u ma min de ye Kayitaw ye Kulukoro Sikaso Mopti fo ka na taa se Mali faaba ma n'o ye Bamakɔ ye ko cakɛda minnu yɛrɛ kɛlen don k'o siraba kan ko kun kan ko ta k'olu nisɔndiyalen tɛ olu ka baara la ko bawo k'u ka baara la ko 100 sarada o 100 sarada k'i bɛ taa sɔrɔ ko 10 de kɛra la ko wari sara dun senfɛ ko 100 sarada o 100 sarada k'i bɛ taa sɔrɔ ko 90 sara la ko ni cakɛda ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka olu jigi fa ni cakɛda ninnu tɛ ka se ka baara kɛ ka ɲɛ ko hukumu kɔnɔna na k'a bɛ ɲini Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma fɛ a ka sɔn ka yamaruya min yɛrɛ kɔni y'a to baara ninnu taara ka di ni cakɛda ninnu ma n'u tɛ ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ ko ka baara ninnu minɛ u la k'a di cakɛda yɔrɔ ma o min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko cɛmancɛ fanga ɲɛma a yɛrɛ kɔni sɔnna o ko ma ko baara ninnu a ka minɛ cakɛda la a ka di cakɛda ma cakɛda min bɛna se ka jamana kɔnɔdenw jigi sugu ka jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ ka ɲɛ a wagati kɔnɔna la. Kunnafoni ne bɛ taa n'a ye ko kan kibaru la min an b'an kun da Cadikaw fɔlɔ fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ sa ko Cadikaw fɛ yen k'olu ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma k'o de sigira olu ka jamana ɲɛma kɔrɔ min sara n'o de ye Général Idriss Déby ale denkɛ ni n'o ye Général Mamadi Déby o de kɔni sigira fanga la Cadikaw fɛ yen n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko kalo 18 a yɛrɛ kɔni bɛna o de kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko Mamadi Déby ale si yɛrɛ kɔni bɛ san 36 la min n'a kɔni bɛna Cadi mara san 2 kɔnɔna na cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ sa ko n'ale yɛrɛ kɔni tilala sa k'ale yɛrɛ kɔni tɛ ni kan bɔ fanga nɔfɛ bilen. Kunnafoni bɛ taa n'a ye Guinée Conakrykaw fɛ yen o min na b'aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ sɛbɛn dɔw tun bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ sa ko Guinékaw k'olu yɛrɛ kɔni tun y'a laɲini ko ka Faransikaw k'olu ka n'u dɛmɛ Mali ani Guinée dancɛ kɔlɔsili kunkanko la o hukumu kɔnɔna na minisiri min sigilen don Guinée ani jamana wɛrɛ tɔw ko ɲɛnabɔlen ni ɲɔgɔn cɛ ale bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ bolonɔ bila sɛbɛn min n'a bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko olu m'a laɲini kɛ don si k'a yira k'a fɔ ko Faransikaw ka kan na olu dɛmɛ Modisa Kuyate ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko Faransikaw olu tun bɛ fɛ k'u ka finitigilamɔgɔw ka daga yɔrɔ dɔ de kɛ Guinée ni Mali dancɛ la o ko min yɛrɛ n'olu y'o ban ma n'olu ma sɔn ma ko hukumu kɔnɔna na k'u wulila ka kuma bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'olu mako b'u ka dɛmɛ la ko don si k'olu mako t'u ka dɛmɛ la ko dancɛ yɛrɛ tɛ Mali ni Guinée cɛ ko Mali ni Guinée bɛɛ lajɛlen ye dugu kelen don ko kɔlɔlɔ min bɛ Mali jamana ka kabi san 2012 ko o kɔlɔlɔ kelen de bɛ Guinée kan ko Faransikaw kana n'a fɔ k'u bɛ Mali ni Guinée dancɛ kɔlɔsi ko bawo ko Mali ni Guinée ye dugu kelen de olu ma Faransilakaw wele wa olu tɛna Faransilakaw wele sini. Kunnafoni datugu pe hameta Angolakaw fɛ o min na b'aw ladɔnniya k'a fɔ satellite n'ale de ye mansimafɛn min yɛrɛ kɔni bɛ don sankolo la walasa maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ min ye nɛgɛjuru sira fo ka taa se jabaraninw bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fo ka taa se o bɛɛ lajɛlen o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ni satellite ko Angolakaw k'olu bɔra k'o dɔ bila sankolo la o min yɛrɛ k'o bɛna kɛ nafa belebeleba ye farafinna dugu ma o y'a yira k'a fɔ ko farafinna dugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛna se ka o satellite in tɔnɔbɔ ko a ka ja fo ko farajɛla dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛna se k'a tɔnɔbɔ o y'a yira k'a fɔ kunnafoni kɔnɔna na ko satellite k'a yɛrɛ kɔni dilanla Urusilakaw fɛ o min yɛrɛ kɔni kɛra Angolakaw k'a laɲini ye. Mali kunnafoni show laban laban ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la hasira k'a minnu sɔrɔ ka di aw ma n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nka ɲɔnɔ cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'a ma